Balimaou, très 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 urgent. Francibé ka Assimi Belani fin fladi. Président Siminimi Kolosi. Francibé présentement sur nos fin fladi. Bien mercredi 14 décembre 2020. Injustice niveau là. Président Simi, ni ma se ka Mali justice clé yani élection tient. Wallahi Allah, ani bolo jo candidat là ni mogo matla ki abaye ka shibon teke kono. Si tu es incapable de rétablir la justice avant les élections prochaines, dis-toi que tu es disqualifié. Mais ka tient de finir bikoy parce que ça dit mogo be ka toro quoi, mogo dokera mununa et puis on ne peut plus quoi. Pour être honnête avec toi. Fin flana yoro jumenye, mogo be ki plaigne Bamako ko injustice be ka ke. Awa sorosu fana galombe ka teke ka noro olula. Ko crime be ka ke. O te fan flyer. Awa bo de documenter ki kele nayi. Bien mercredi 14 décembre 2022. Président Simi ikana unyambe fe ka ke Afrique sunjata di. Mais nimi ki semo mo kokoro no fana sina. I bi robe ko woroyi. Hal ni so mo bula i semu sina. Wallahi mo tout fait malé onye no fono di. Ade man yere pemuni ou ka dériver fin be non. I semo no sina no de mali faka bilay talay. Président Simi, anya be feno na tolala, malien be en Syrie. Zomba kule munu wari mali waru chwe, ou chamandale flesiente kono, fo ite ka kula. Place be ka di zomba ou munu mali na folo chwe. Nous quand on attaque kasola, on libère ka place dolo ma siente là. Est-ce que ça c'est juste? Ambe ka fo, makaron klobala, djebe klobala. Avec ka oka imagine de sa vie quoi. En voulant faire plaisir à certains individus maliens, hali mali wulu beko ko vive Assimi. Il veut dire nogoni ni mogoni ni muna parce que somoko ko et somoko te ondia. Avec a fem benyami ka fem be mélanger nyona ka o yere manguya mogoyi. Wakati mina au na kunteke be nyogon bulu. Billahi ali terroriste kunte karala ka attaquer ka wakati là. Mais débat dona zigizagi la droyo ko be ka repara on commence à être affaibli encore. Tous à cause de vous. Avec un befan tout suma kasale no. Pas parce qu'un mec qui te retient, pas parce qu'un mec contrôle, mais un mec qui a fina, c'est la vérité. Ici, bon, il y a un barake ni façon de nous. Mais je sais que les Boubé Sara ni je sais que les de Kabolo Kande. Quand il y a un dossier fana bende. C'est là qu'il mérite. Oh minena, adema mogo fait. On est mogo minena au dos Sara, au dos fana Sara. Quand il y a un dossier fana bende. Mon on t'a jugé. On va garder kasola bébé ka koule ni injustice na ali brusu kono lo mo be kashi la ko injustice bi mali problème kelente farasi kelen doronte de injustice fana ba ya da ma problème doy Assimi si tu n'es pas capable de régler ça wallahi ala ni elek nantara élection ata ni crise électorale na ma créer mali ko ne kashi bonte ko wallahi ne be ka tirer de fina ne de ka kuma ki goya mo yede ne be ka tirer de fina ni mani ko y régler ni tarani ni génie. Voilà, il est crise. Parce que, aw bena mogoro ira. Aw ere kanumba chamame ka banouye depuis 6 ans. À cause de la justice, à cause de l'injustice. Boubé sara kasola à cause de ça. Abe fofana kani mogom ya damine côté là-bas. Tension damine na awni boubé de kunkade ni bey. Mais de beau commencer à critiquer trop ya ere soro kasola. Ça c'est la vérité. Munu ye choueninge, nolu ta critiqué, ou lu te ta kasola. Munu ye choueninge, nolu ya critiqué, soit ou bien malibla, ou bien ta bonoko kasobumbala. On est à la chi. Ne munu ta critiqué, munu be sranga ta kasola, ou lu be tout kalfa ou la be ta placé dolu matuguni, ou be segu jugu kleonka. Et pour lui be mali posu clé bella bi. Parce que doro koko vive Assimi. Voilà où t'es malikouraï. Et c'est ça qui se passe. C'est la vérité. Aïta sente kono pol économique ka dossier be doka surasu ya do sutaraka ou toy ou teta kasola. Par contre mandat d'arrêt be doka. Est-ce que ça c'est la justice? Na mani fingena e kana Assimi kana to fait de dinema parce que ne carrière kan fo engena malien ben série nete tout mo ko ngalo ngande ne be mo ko deme tien de ka wallahi ala mene ngene mo ngene fina ni tarani ni sarandi ko ne mali kurai wallahi ni tara électionnel ni ma malo soro ka shibon teke kono baka tieni fina biku ni ma malo soro élection ka shibon teke kono ibe crise post électorale cadre ou bien intervention militaire ka kikele o ga so yini ki bora bela justice ko be ki ni ki bo bela bi ni ay justice be kara fo be nu to ko blaka tlaka fo ko kana kuma ko na ko be tlaka ko mine anya mu mere c'est ça qu'on a appris
Nous me kake nie bingani de justice ne fane na kane banen et tout le monde est au courant mon boro la hali shema ba fanka ne fane banen na mogo la ngolo mbolo amu me ka transition demain mon boro la bo bobi ko justice de be ay na me saraka de jugu muso jugu de che jugu de ifa be ko di varnge ko jori eta ko jori marakadi fembe États-Unis dugu femvena ayeta segu Ivoire fembe États-Unis dugu femvena ayeta segu tumara agirisi voilà akoko justice be ni tike ni fa ba bamako ayere wolo moko chama mine ko don kasola ka moko chama mine kasoro plenty ma donne programme nu nyake o to ko donne ndu o le ka wuli munu me ka moko tonye ko lu bo moko simoro moko be ka tonye dongo don kanga munyo o kuma na on kera fali de 600 quoi depuis combien de temps mamunyo et on a vu que ni chenu ko joli ko lu kardo mais abeka on de kelew pourtant de be ka sutra na on te domina o be ta ka chede ni mina kati c'est la vérité Antoyena ne fa ben na mbabe na fo ite bola o mo be bamako kono abeta nu to ko mina ko humilier ba me ka ni mu fo makoron kloben na bon djembe be ka ola jenu unye woni et ça va même renforcer la France contre vous allez be molo kan fo mais fionto be dona ni mi gauche la ta donc afoko ata ni mi gauche fionto na be dona billahi fionto ta donc afoko ani mo ko ba kerefe an kumana iba fo ante adama denya au kokwa adama denya ere ante kan adama denya mina ere kwa bunya tanka fo itanka alors que makoron be ka sra on ni sur les réseaux sociaux abeka munke auna awni ala na kache moko kan ngani adama de nyona awni be lebu dongodo amunu be transition ko nan kuma na do be bo ka mali transition bruja ka galon tike ara sama boka gouvernement bruja combien de fois munun te mali fait ara saka moko do de flek kan fone mata ne ba fo ngaka ta moko mine ma ayo kanara da ko kadablo mo shiteke bon ani sara mali ko la ni mali façon kanu do moko la vous avez découragé tout le monde. Aux parents et puis c'est les mêmes personnes de la demande. Problème quel est le bénin à un asimimbi ou avec un teka dilimike mounia manifa alimuka mounia manifa wallahi dimia manabi oyodi et puis quand le gouvernement dino national ski m'a avec un fera dans les moun koula ni force be mina droit de belame on tombe affaibli ateka kan avec un kaw yeret là mais aussi gina ide akara 100 km fly c'est que les mères à faire avec la kajaoka parce que au global là parce qu'avec un plaisir de que adema moko kelen parce qu'au somoro yoluye c'est que les mères talen kasola moko ani munu donaka aka conseil d'entendre do o moko do crise o fara kasobumbala bube sara kasobumbala et bube pas kasoba bube sara dans clinique la je ne sais pas mais quand me jésus ga boloka anta donc ni transition moko ka complice bala net seka kumoka mais ce problème va vous suivre un jour. Bila beka tieni fongina aba to na activiste do be to mina la do be ta sabolo jigila tike bu sa do nga yada madinde ko be diga na ko aga na ko be ka o yere ba kunye ko aba banda o genga boy parce que banda o yamba ni banda o kunye ma ko mo bo ministériel la wallahi banda o kumbe toyi vous allez continuer mais o digira o lo me nga fana ada madenga fana ada madedi na au ne na ni o ça be ko be diga o la ti diga o na ay sabalisa Asima be fika ka Afrique sunjata de mais obeka munkeni ateka an haramadenya mine quoi wallahi bilay ta procureur munu be ka ni baraga ba mako kubo ba mako asimi e desero la nan tra élection ngani kanka mali on ni crise post électorale na make aka sibon teka kono ay ni vidéo garder koko kera ça va vous suivre beka tieni fangina bingani ne be ka ke dictatorial de be ka ke c'est la pure et simple vérité haramadenya bla il a face à bakala oy jugu ka saraka de minelema ma gorondale me chesu ko nyimina lafia leme ala ka kili nyima ndaw ay wa fen fla de do soit zomba kule munu me sente kono asimina obe kolu sutara soit abu blaji sisi ka boloka ou bien ay mandat d'arrêt da mununka aka ubela na aku bebla au même niveau aka na malem sani malem wallahi bila obe ka mungeni be nyabala ça la mena mununembe et puis pire encore zomba kule obe olube sutara ka place do ma amunube ka yere fa transition ya on ne beta yere soko kaso bomba oni fona ka on humilier parce que trop ango colonel dokani fuguna jengele do parce que trop ango surasi dokani main et mono fo anebe ka transition deme o arakim ne be bla et contrôle là moi j'ai été victime nous to a été victime de ça ango tien fo
munu ye Mali faga ka Mali dafolo détourner ka armée ka waru choué o mogo chama u chama ba o kerefa ngube CNT ni fon kono ni mu ye waru choué ka fo kale ba aw fe o teta kasola o ka dossier be nigisi nakasa ube o be sama ka bo polo kemeki bulu injustice mega kede aw yere da basi c'est la vérité qu'on en débante fait ka kuma deba meka ambeka kuma jiko non seulement o zomba kulo abe ku sutara abeka Mali ni ma woro fana taka duma pour quel intérêt et maro malien o mala munde qu'est-ce qui se passe avec vous? Qu'est-ce qui se passe avec vous? Je ne comprends plus rien. Ndado fin do. Mais malien beba o fait allez Mali wulu ko vivre asimi. Mais beti re no woni ni mo ni muna pour quel intérêt? Pour quel intérêt? Et quand tu sais que façon de nous tonner mogo fo be kanenu bo be kanenu mogo wero bolo te ka fenge mogo wero be ka boka Mali burujo te ka fenge ali Mali ko te ka bolila agla ka foka kera gansande ya ante fe kanda do li o do fe ombela président Simi mu me ka ken si di i kana onye koyi neta alertide parce que nous on veut vraiment pas te perdre ante fe dien be ko ka anga fima isama ka fa ki izuza mu me ka ke c'est dire que mu me ka ke c'est injuste zomba kulo be CNT kono dossier au boucan. Malien beba kalama. Na otara élection avec ça. Comme on regarde mettre la campagne gaoui. Na fona ka sora la côté chieni. Na on na ko passer ka somo ko nous kadi parce avec o bara de ka ate ka munke avec Mali. Ça avec ana sikin ko fait quoi? Avec ana sikin ko fait de quoi? On veut vraiment pas que ande be kan fa mo lobe kan mene parce que dugo bet la kan yetukuni France ben ni makorombe ni sonja a se ko tumara dimino. Mais che ko côté digi che kono bala ni ya bua kono be digala ni fionte be dona ni gosha la ta do ka be fengela e che digi dan inde chaya munyu antura munyu ni na ni ko no aya munyu ça va passer bon en flanc dans là na ma justice ko régler en élection che trop avec crise post électoral créé awa na crise post ko dogole fe be bon parce que obe ka do sutra ou ye chwenu ke ou be o kerefe ou be ku dia ali chini parce que dro ko vivre asimi ni mu ya chwani ke noko ko asimi iga fugula njengelendo justice bo wulo contrôle la justice c'est vous ante baga programme ante baga mokashima aw yere de justice ko be ka ke c'est vous c'est pour que la ni senoko jolé do rete fin do de ba kono en malien tien de folen flow nyana yere wolo de ba do ko ni tien de mami yere wolo ni horondo na be Mali fait ni dignité bala na ta Mali mais mo nga kele asimi ko kele drone Mali ko kele te se kanini awa simambi fait à cause de Mali. Mais ni me ka ke ante ka ke ki ame ki glande quoi ante ki détruire quoi et puis e ka trophée de dinema ne be ka ni tien mu finina bi soit mun manda dare be mun ga uto kana Mali kono Mali na folo mun chouane be so be ka je ka sara ou be ka toy mais ante sélectionner de la quoi o te Mali croire wallahi ni namara ke ala ta toida ante fe namara de ka wula no fe voilà la vérité akambe.